Amedou ami foki wali mando. Voilà, abiyeko don doroba domi doroma da ko domi se jango domi no dorodara. Ko tene nata. Ko na be aka kiri made. Li chamanche kiri bodan. Kibara jenseni mau nana wuri. Jamana kono. Jamana kokam. Nokia kado beningan ngola. Wala Niger jamana kan. No esira jamana doye. Uka tombele bamini obiwole ka foko planète des jeunes panafricanistes Niger. Ta en ikelena. Planète des jeunes panafricanistes Niger. Nabila kuruka foko PJPN. On en a foko déclaration de soutien et appel à la clémence en faveur du camarade Ben Le Cerveau. Ko olu koni me wolelike kata kokoro doma ka wolelike ko yasa beningan ya fera kono ko la planète des jeunes panafricanistes Niger PJP-N suit avec une attention particulière la situation du camarade Ben Le Cerveau connu des premières heures de la révolution malienne. Ko olu koni ubikani ko ina koloshi na fonono sigle takan no e beni afleni commune kono no olu ton be wole ka fo ko planète de jeunes panafricanistes Niger ko ubika o min ko la koloshi no e beni ka koy ko olu ba donc ka fo ko ma flom wula ku jo ya sa mali flew yangeli min kono o yangeli ka sika dabo walma ka sira soro ko ben mo folay. En tant qu'organisation engagée pour la promotion des idéaux panafricanistes, de la paix, de la justice et de la solidarité entre les peuples africains, la PJPN exprime son soutien moral au camarade Ben Le Cerveau ainsi qu'à sa famille et à ses proches durant cette période difficile. Ko olukoni ukawulika jonye shinendo farafina ka wuri klini farafina ka kiliya ubiseka sabati chugomina ben miseka na chugomina kiriko ubiseka sigi kala kan chugomina nyogomine nyogondeme ubiseka sabati chugomina farafindo nyogonche ko oluka ni toyin akoni kelendo ka deme jo arama jara di Ben Le Cerveau naka dimaya fokata si aje nyogobama ni wati gele nun kono tout en réaffirmant son profond respect pour la souveraineté de la République du Mali et l'indépendance de ses institutions judiciaires, la PJPN lance un appel respectueux aux autorités judiciaires maliennes afin qu'elles examinent avec sagesse, humanisme et dans le strict respect du droit la possibilité d'accorder une mesure de clémence pouvant conduire à la libération des camarades Ben Le Cerveau si les circonstances juridiques le permettent. Ko olu buka aywa wali mandon wali ma olu konim be a jigia ka foko malika ko tigia ba ere bolo malika ere tigia ugo fene bonya wali ma amse ka fo malikiri olu ka ko tigia mumu bolo ko be bonya ko koto bonya kono ubani ni fanga tigila mo fene kiri tigiwe mala mo ye uka beninga ngoy na je ni lajelanye mi metalike mabaya oni mi metalike manifia kunyaw oni shara refene boni hakila konana uyasa uka sonoyata ka arama ben jara di Ben Le Cerveau au secret uba diga ka fo lu ka ni minke nin konin tiga ke shara sosoka. Notre démarche s'inscrit dans un esprit d'apaisement, de réconciliation nationale et de consolidation de l'unité des forces vives qui œuvrent pour un Mali stable, fort et souverain. Ko olukani laini, oluba jiga ka fa be min minan kono olu bolo, oye ka se kana ni basikie, kana ni malidon kelen ku bolo di nyogoma, kana ni malidon ka fra nyogon kan ni nyogon deme, nu oye maliden jakuluye, nu wulile no ku chesiri,
yasa malika basigi soro malika seba soro o malika la koko. La PJPN demeure convaincue que le dialogue, la justice équitable et la fraternité africaine constituent les meilleurs fondements pour bâtir un avenir commun de paix, de dignité et de prospérité. Ko oluba olu minindo luma ode kuma kiri kabasigi ni badia farafina gunga ko ode yes ibine ka fo jolanye munun koloka green yasa ka anga shinie sigi no ambe bina jamima no ben e ma yere ka nyama bi ket dambe munun kono fo ka ta se anga nyama wuri klima ko ibina e ka fo liwa jigya ko kuma nyoga de se kana ni o keliye ko bolo blala ni sebaina nyame no Niger jamana fabay je kalu kle muga ani kle bafla ani muga ani woro e ma biye ka fo sa ko bolo no blala ni sebamina sebain abora planète des jeunes panafricanistes Niger. Donc le coordinateur aleka bolo da dalanna ma de nani wana shi chama munumbe dona na tawla amna wala like ya sa ka don ka fo ko mi nyafo ya ka nyafo trumina ka korodon tamenono odi jamana binani ani jamana saba odi ga sanction ba ka ya sa ka lajo ko je buye gundure ni jamana binani nu yere kale no je gun saba de la 3 continents amedou to ko noyne wala abiye ka foanye sigi ke civil temene sigi mi fele no betale ke ka kokoro don oni ka nyefoli ke mi saba ale fleni gela min kono Afrique du Sud o sigi kono na balma ke no docteur Jire retme docteur Jire mi soro ka fanga jakola amena kuma di momi masa o de docteur Jire Mohamed Kassoum docteur Jire Mohamed Kassoum ay tigare fo ka docteur Jire Mohamed Kassoum ko s'il vous plaît. Salam alaikum. Bonjour à tout le monde. Tout d'abord, je vais demander votre autorisation pour m'exprimer en français. Parce que cet événement, cette initiative de solidarité envers le camarade Kémy Séba, sa famille internationale. Il est important que le monde nous entende. Il est important que le monde nous écoute. Qui est Kémy Séba? Kémy Séba adjoint. Kémy Séba, c'est un jeune leader confirmé, avec un leadership panafricain. Kémy Séba a éveillé les consciences de la jeunesse africaine, asiatique, caribéenne, parce que j'ai eu l'opportunité d'être avec lui dans une même salle dans les Caraïbes. Mais grâce au mouvement et au courant panafricain malien, à travers le camarade Ben Le Cerveau, j'ai eu l'opportunité de connaître Kémy Séba et devenir son chauffeur. Son chauffeur. Ça veut dire quoi? Ça veut dire beaucoup de gens qui luttent au Mali, ce n'est pas parce qu'ils ont les moyens, mais c'est des gens qui ont une conviction de changer le Mali, de changer l'Afrique et de changer le monde. C'est ainsi que j'ai reçu, j'étais à l'hôpital, le camarade m'a appelé, il me dit que il y a le camarade Kémy Séba qui est là, il est à l'hôtel. Bon, il faut que chacun fasse quelque chose. Est-ce que tu peux aller le chercher? C'était à l'hôtel Millennium. J'ai dit, il n'y a pas de problème. J'ai été le chercher dans ma voiture. On est venu à Africable pour son débat avec Dissa. Après, on est parti à Renouveau. Ces jours-là, j'ai beaucoup discuté avec l'homme. Peut-être il m'écoute. Parce que dans son combat, la seule chose que Kémy Séba voulait, que la jeunesse africaine puisse comprendre que personne ne fera ce combat à leur place. Personne. Un. De deux, qu'avec une détermination, une vision, une coïncidence et une cohérence, tu vas t'imposer. C'est ce qu'on appelle le leadership. Il y a beaucoup de leaders, mais qui n'ont pas le leadership fédérateur. Mais Kémy Séba a su fédérer tous les jeunes de l'Afrique à travers ses idées. Donc aujourd'hui, Kémy Séba se trouve en prison. Où?
en Sud-Afrique, braves gens, camarades, révolutionnaires du monde, il n'y a pas un pays en Afrique qui a reçu plus de solidarité internationale que Sud-Afrique. Ôté, et surtout de la part du Mali, l'apartheid, même Haïda Arbi a chanté sur l'apartheid. L'apartheid, ça veut dire qu'on ne veut pas voir le noir. Le noir n'était pas un individu dans le pays le plus grand de l'Afrique, dans le pays le plus riche de l'Afrique. Mais le monde africain s'est uni derrière Nelson Mandela. Étant en prison, l'ANC, l'un des plus grands partis politiques en Afrique, comme l'a dit la camarade, nous sommes tous politiques. Tout est politique. Respirer, c'est politique. Manger, c'est politique. Faire son pays, c'est politique. Mais il faut faire la politique d'une autre manière. Donc, si je vois aujourd'hui que le camarade Kémy Séba est emprisonné avec son enfant, c'est-à-dire où se trouve le droit de l'homme? Un enfant traumatisé. Donc, la moindre chose qu'on puisse demander à nos frères sud-africains d'arrêter ces actes. Parce que dernièrement, je ne vais pas rentrer dans ça, mais nous avons tous vu ce que nos camarades, nos frères sud-africains ont fait à d'autres Africains. Ça n'honore pas Nelson Mandela. J'ai eu la chance en 2010 d'être de la délégation cubaine qui est allée au Festival international de la jeunesse à Monrovia, en Sud-Afrique et à Johannesburg. Ce jour-là, on a eu l'opportunité de voir Nelson Mandela des vivants. Et ce qu'il nous a dit, c'est ça, c'est cet espace-là. La solidarité. Et qu'est-ce qu'on fait? Dans ces combats, il y a des gens qui vont mourir. Ils ne verront jamais les résultats. Il y a des combats que tu mènes, que tu n'auras jamais les résultats. Et tout le monde va travailler à te faire décourager. Parce qu'ils savent que quand tu prends le micro, tu arrives aux Maliens, tu arrives à l'Africain, tu arrives à l'Asiatique, aux Français. Il n'y a pas plus de soutien pour Kémy Séba que des jeunes Français. C'est ce que vous n'oubliez pas. Les peuples n'ont pas de problème. Il y a des jeunes Français qui les soutiennent. Il y a des jeunes Africains qui les soutiennent. Notre combat est idéologique. Notre combat est politique. Notre combat, c'est pour la renaissance nationale. Pour terminer, Monsieur le Président, c'est que je demande, profitons de cette tribune de solidarité et solidarisons-nous, nous-mêmes, entre nous. Le Mali en a besoin. Mon pays, le Mali en a besoin. Il faut qu'on se donne les mains. Il faut qu'on ait confiance en nous. Il faut que nous croyions en nous. Il faut que nous croyions à notre combat. Parce que c'est le combat de l'honneur et de la dignité. Mesdames et messieurs, je vous remercie. Docteur Djire Aikumata. Aikumata ayira kafo ben sababula ale tamake tama min sefe ani Kémy Séba ɲɔgɔn fo a ka taa ni ka segin ye ale sɔnna k'i kun don kɔrɔ ka kɔnso bolila ye ne mobili ye a ko a y'a ye maa to minnu ni fɛn t'u bolo na u ni u yɛrɛ ta ye u sɔnna k'u yɛrɛ di yaasa farafinna a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na a ko an filɛ yɔrɔ min na ko bi kɛnɛ min n'a sigira n'a a bɛ tali kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn dɛmɛ ko ani Nelson Mandela ka ɲɔgɔn ye senfɛ Nelson Mandela sinsinna kuma min kan o de ye nin ye Nelson Mandela b'a kɔrɔ dɔn ka sababu kɛ farafinna ka ɲɔgɔn minɛ ni farafinna ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ni ale yɛrɛ dɛmɛbagaw ka ɲɔgɔn minɛ don ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de ale kisi n'o tɛ maa min minɛ k'i don kaso la san 27 o tigilamɔgɔ mɔgɔ tɛ a ɲumanama la nka n'i ye ɲuman bɔlen o ko la dɛmɛ de y'o kɛ o tuma ko an yɛrɛ fɛnɛ k'a faamu ko nin kɛnɛ in an kan ka an sinsin nin kan yaasa ɲɔgɔn minɛ o ka ɲɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan waaw a bɛ don nin kɛnɛ in sigira ko ka kɔkɔrɔmadon kɛ ka taa ɲɛsin Kémy Séba ma kɛnɛ kelen kɔnɔ an balimamuso n'o ye Asetu Goloko ye an grande sœur ale ti ye min sɔrɔ k'o fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛna kuma di i bɛna ye k'a fɔ Asetu Goloko min m'ale fɛ ale bɛn'o fɔ jama ye inshallah donc a y'a kuma ni tɛgɛrɛ ye Asetu Goloko s'il vous plaît sur la scène Asetu Goloko a ye tɛgɛrɛ fɔ Asetu Goloko kun
Nima Bolo Kafo sur l'incarcération de Kémy Seba, eh bien, Sud-Afrique, Abenanya Fola, s'il vous plaît, vous avez la parole. Avec nous là, bébé fou, bébé cacheria de guerre, par exemple, par rapport à Kémy Seba. Ne Kémy Seba donc tu veux donne un coup megasu, comme on a gagné. Nye tara YouTube ka, dara bololo ka, nyebe vidéo dollar, nyebe farafi jeune dollar, franci, abero dollar, abikakma farafina kan, et puis abikakma mimoufo, abikakma tchon defo, farafi kan ka ketchou na, farafi kan ka yerema hora gili, voilà. Ne kelen ka au vidéo yé, motiki fla de kumba kene fait quoi, ou chocho lendo, ne ka korombu e kosebe. Au confé, ne nana me, malila, ko Kémy Seba na todo malila. Ne kelenga meka bina malila donc ne tara ne fere be de yini kase kata ka conférence de presse là tende ne ado ne se ka mi fo Kémy Seba na to nyon be kele mina hora kele de bi fo be ko yoro de famia yere ma hora kele farafun ka yere ma hora ya ni Kémy Seba ereta ne ta donc sebe de mba don jeune do akala nendo amba do awulo la France effectivement. Mais aye kalan chaman de ke ali ale yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ taara cogo min na sira min fɛ o bɛ kalan bɔ o bɛ mɔgɔ sɔn fɛn caman na i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ cogo min na bon sisan n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn kuma caman o ye ladilikan dɔ ye ou bien hakili dɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ne tɛ politiki la ou bien nin ye politiki ko ye ou bien fɛn dɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ de ye politiki ye i taara bitiki la o i taara buru san i taara sukaro min san i taara fɛn min san o bɛɛ acte politique dɔ ye donc mɔgɔ kan k'i miiri i kan ka min kɛ pour que farafina ka yiriwa pour que i ka jamana yɛrɛ ka se ka sankɔrɔta politiki filɛ ye a tɛ sɔrɔ joli fɛ parce que ne yɛrɛ ye politiki mɔgɔ den de ne fa kun ye ala ka hinɛ a la Mamadu El Béchir Gologo Modibo Keita ka compagnon de kun don wa a ye kɛlɛ kɛ Mali ye fo a bana don min na quoi mais politique tɛ sɔrɔ joli fɛ ala y'a kɛ ne bɛ se k'a fɔ ne ye politique sɔrɔ cogo min na an ka cɛkɔrɔbaw y'a sɔrɔ cogo min na a y'a sɔrɔ ten de o ye indignation de bon n b'a dɔn madesege bɛ tubabukan mɛn kosɛbɛ indignation c'est à dire que n ye fɛnw ye minnu ma diya n ye an ka taabolo ninnu na o de y'a to ko non fo nin ka rectifier parce que an ka kan ni fɛn min ye o ka bon ni nin bɛɛ ye quoi bon n ma préparé bi ka na kuma in na n bɛ fɛ ka bɛɛ de fo tuguni et puis k'a fɔ an ka fɛɛrɛ bɛ kɛ fɛɛrɛ min kɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ u bɛ k'an bɛɛ de kɛlɛ an bɛɛ kelen kelen de bɛ kɛ ka kɛlɛ n'an yɔrɔ faamuya k'an bɛɛ ye kelen an bɛ se ka taa ɲɛ yɔrɔ dɔ bɛ kɛlɛ in na an t'a fɔ kosɛbɛ o ye aspect spirituel de ye kɛlɛ bɛɛ la il faut être fort spirituellement n'an ko ko limaniya fo ka kɔgɔ mɔgɔ la de limaniya mana kɔgɔ mɔgɔ la kosɛbɛ différence fɛn o fɛn bɛ yen min important le tɛ quoi importance tɛ fɛn min na olu bɛɛ bɛ sin ka bɔ yen ten ka mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn re ni essentiel kan donc ni mɔgɔ min hali Kémy Seba ka parcours ye n'i y'a ka évolution spirituelle ye a ka parcours spirituel a bɛ mɔgɔ kalan kosɛbɛ o de bɛ bɔ kuma la ni nin yɔrɔ ye quoi. Ni ɲɔgɔn ye ni jamukan in kɛra radio FM na sibiri tɛmɛnen ka bɛn Nelson Mandela fɛnɛ ka muɲili dugukolo in kɔ kan o san yɛlɛma a ka anniversaire kɔnɔ bi min bɛ ka kɛ ni jamana in kɔnɔ ko Sud-Afrique ou ko Afrique du Sud an t'a dɔn fɔ cogo min na jula minnu bɛ yen nɔ ni jamana kɔnɔdenw wulilen don k'u taa olu ka baarakɛyɔrɔ ta k'u sigi ka k'u ta yen kɔ dunanw bɛ k'u ka yɔrɔ kari u yɛrɛ de donc n'a bɛ fɛ ka nin yɔrɔ ninnu sɔrɔ a bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ cɛ Kémy Seba ninnu de ye nin kɛlɛw kɛbaga ye olu yɛrɛ bɛ bolo la Yawamatu Jara ko ma nɔgɔn yɔrɔ la fɔ sa ko woro fɔrilen o ka su saba tɛ yan Afrique en Afrique jamana in ko ma nɔgɔn farafina ko ma nɔgɔn dɛ o la an ta ji min kana n'an ji min kana an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ